Salam alaikum Pinal TV lajɛbagaw ani Pinal TV kanubagaw n ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen nin y'an sigilen an ka émission na n'o ye couleur week-end aw yɛrɛ b'a dɔn cogo min na chaque samedi à partir de 16h redivision o ye dimanche à partir de 11h bi an ka maa welelen tɛ mɔgɔ dogolen ye nin ye an ka jelikɛ belebele ye nin ye an yɛrɛ ka jelikɛ an yɛrɛ de ka jelikɛ ye nin ye parce que nin y'an baarakɛɲɔgɔn de ka jelikɛ a ka VIP de ye nin ye n'o ye Boubacar Koita dit Ba Lucas jelikɛ salam alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ça va? Alhamdulillah n bɛ Ala fo. Kan jumɛn bɛ yen? Kan fosi tɛ yen ni heure nin na. Ko kɛ? Alhamdulillah. Baasi t'i la quoi? Alhamdulillah. Ok i bɛ se k'i ka foli kɛ i ka fanu ye ani Pinal TV lajɛbagaw ye. Alhamdulillah n bɛ Ala fo k'a barikada ka sɔli caman kɛ ciba ɲuman kan sallallahu alaihi wasallam. Ka foli caman bila n fa ni n ba ye nin yɔrɔnin in na min bɛ k'an filɛ min tulo bɛ n na parce que dɔ bɛ télé k'ale i b'a sɔrɔ a sigilen bɛ kɛnɛma a bɛ kumakan lamɛn donc n bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen ye aw ka jelikɛ mandi dɔ jeli Baluka Koita caman tɔgɔ caman a bɛ na dɔw b'a fɔ jelikɛ Sugurumani dɔw b'a fɔ Baluka Dubai a ka ca donc tɔgɔ mana sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ tɔgɔ dɔ togo o togo o de jelikɛ ye ne fili kɔrɔ nin yɔrɔnin na alhamdulillah. Ok mais yan'an ka tɛmɛ e ko jelikɛ Sugurumani ani jelikɛ jumɛn Dubai ok o kɔrɔ fa ye Sugurumani jelikɛ Sugurumani in tɛ dɔwɛrɛ ye n yɛrɛ jatigiw de y'a danna bon i b'a dɔn i sera dɔnkili la togo o togo bɛ i sera i ka jeliya kɛcogo la togo o togo fo dɔ de k'i confirmer dɔ de kan k'i valider bon ne jatigiw de ye n valider olu de y'a da ne la ko jelikɛ Sugurumani donc n yɛrɛ y'a ye tiɲɛ yɛrɛ la ne yɛrɛ ni tɔgɔ in bɛ taa a banna ne ni tɔgɔ in bɛ taa donc ne yɛrɛ tɔgɔ in fara ka siɲɛ kelen k'a kɛ jelikɛ Sugurumani a banna jelikɛ Sugurumani ok an y'i wele i nana an ka wele jaabi vraiment a diyara n ye donc an bɛna baro daminɛ jɔn de ye Baluka ye Baluka bɛ bɔ min jeli Baluka de filɛ nin ye denmisɛnnin fitinin nin kuma in kɔnɔna la fɔlɔ yani n ka taga n'a ye ni n donna mɔgɔ o mɔgɔ gasi la o ka yafa n ma sabula bi kuma ma nɔgɔ i bɛ taa sɔrɔ e b'a la k'i yɛrɛ fɔ a bɛ taa don dɔ la ne de ye jeli Baluka Koita ye ka bɔ Segu Sikɔrɔ ani Balanzan n'i y'an ta carte yɛrɛ kan an bɛ Segu fɛ ɲɔgɔn tɛ ne ye Kulukɔrɔ ka di mais sur la carte an bɛ Segu fɛ ne de bɔra Mɔnzɔn Koita Moriba Koita Babi Jabate a ka ca ni n ko b'o fɔ yan sisan an bɛ si yan ne bɔra Ŋara si naani bɛɛ ɲamakala o ɲamakala k'i y'a tɔgɔ mɛn Bamakɔ yan nɔ k'u ye tournée kɛ nin bɛɛ wolola ne la alhamdulillah machallah d'accord ok o ɲana faamuya sɔrɔ o la ne ko Baluka jeliya yɛrɛ ye fɛn jumɛn ye a bɛ fɔ jɔn de ma ko jeli o yɔrɔ diyara n ye jeliya ye yɛrɛ dɔn ye jeliya ye yɛrɛ dɔn ye parce que jeli de bɛ ko caman di yan jeliya ye yɛrɛ dɔn ye jeliya ye bɛn jeliya ye danbe jeliya bɛ nin bɛɛ kɔnɔna la ne ka denmisɛnnin hakili la jeliya ye yɛrɛ dɔn ye ok Baluka e yɛrɛ jeliya in an y'a ye i bɛ dɔnkilida kɛ e y'a daminɛ cogo di bon je dirais pas n y'a daminɛ cogoya min na ne bɛ se k'a fɔ ne ni jeliya wolola de e n'a wolola parce que déjà jeliya modèle ka ca dɔw b'a ta carré kɔnɔ dɔw b'a mɛn radio la dɔw b'a ye télé yɛrɛ la u b'a kanu ne wolola a la de ne fa jeli n ba jeli hali ni ne kan tigɛ sisan jeli de bɛ bɔ yan o ye tiɲɛ yɛrɛ ne fa jeli n ba jeli wa ne ba tun bɛ dɔnkili de da Ala ka hinɛ ni silamɛ fure bɛɛ la ne ba caman ba de bɛ olu bɛɛ bɛ dɔnkili da ka tila ka lamɔ a kɔnɔ fana
bon mi bɛ se k'a fɔ n retardera dɔɔni ka se ka n yɛrɛ don mouvement kɔnɔ o ye kalan yɔrɔ ye parce que n fa ko ma ko ale b'a ye sisan ɲamakaladenw je dirais pas jelidenw ɲamakaladenw n'i y'u invité ka taga yɔrɔw la a dɔw ma nɔgɔn ou bien ni hali y'u ta ka taa contrat ni fɛnw na u tɛ se k'u yɛrɛ ɲɛnabɔ donc vaut mieux que i ka kalan fɔlɔ i ka sumunkɛyɔrɔ la maa t'i ka liste gérer i bɛ concert kɛ yɔrɔ la mɔgɔ t'i ka signature kɛ i yɛrɛ de b'i ka fɛn bɛɛ ɲɛnabɔ i yɛrɛ ɲɛ voilà d'accord mais ne kɔni ye jeli yɛrɛ yɛrɛ ne sɔrɔla a kɔnɔ wa n b'a pratiquer d'accord machallah e yɛrɛ y'a daminɛ kuma jumɛn bon san joli y'a daminɛ k'i to san joli k'a daminɛ yɛrɛ yɔrɔ ni n ko n bɛ nin kuma in répond yɛrɛ a dɔw la a kana kɛ i n'a fɔ dɔgɔyama ne bɛ se k'a fɔ depuis ne fitinin ne bamuso yɛrɛ ka fɔ la pour que e ka se ka ne apaiser f'i ka dɔnkili de k'a la walima ale yɛrɛ bɛ dɔnkili da walasa ne ni ka lafiya wali n kɔrɔbalen ni énervera togo n bɛ écouteur de don tulo la ka musique lamɛn dɔrɔn c'est bon i bɛ lafiya o ye ni lafiyalen yɛrɛ ye hali n'a sɔrɔ e mɔgɔ faga ko de kɛ na ne bɛ ɲinɛ kɔ yɔrɔ min na a bɛ joli la voilà d'accord Baluka an bɛ fɛ k'a dɔn album joli de b'i bolo sisan bon ni yɔrɔnin na ne ma album kɛ fɔlɔ alhamdulillah n bɛ ala fo n ma album kɛ mais n ye single kɛ single de bɛ n bolo mais pour le moment kelen bilala sur le bac et en même temps clip fɛnɛ bɔra a clip bɔra d'accord e ko k'e dɔnkilida daminɛ depuis i ka dɔgɔ maintenant i bɛ se ka an hakili jigin i ka dɔnkilinin dɔ la dɔnkili min ka di e yɛrɛ ye dɔnkili daminɛ ni min yɛrɛ ko nin kɔni nin y'a daminɛ san kan i saraye saraye sara fɔtɔ layidu tigile a sara kanja saraye sara fɔtɔ kolabanalu ye sara tɛ fɔ la wari i bolo a tɛ fɔ la sanu i bolo sara tɛ fɔ la cɛ ɲama sara fɔtɔ kumakan ne ma kumakan ka gɛlɛ kumakan ka gɛlɛ la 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 he kumakan ka gɛlɛ de c'est comme ça ne ni dɔnkili tun ka di ne nin kun ne parce que ne ba de tun bɛ to ka nin da surtout ni ne ye baara kɛ école la yɔrɔ n'i nana i mansaw bɛ to k'a fɔ i ye nin sɔrɔ bon n bɛna nin cadeau kɛ jumɛn ka di ye bon dɔnkili de tun ka di ne ye surtout ne ka n bamuso yɛrɛ ye dɔnkilidala o de tun ka di ne ne b'a fɔ bon ne bɛ fɛ i ka dɔnkili de da ne bon a dun fana b'a dɔn nin dɔnkili in de ka di ne depuis ne fitinin donc a bɛ nin dɔnkili in de da donc finalement ne yɛrɛ ye dɔnkili in kanu k'a yɛrɛ tenu ka tila k'a mɛn kɔ tuguni version wɛrɛw la i b'a dɔn an baw ka ca u ka don olu bɛɛ b'i ta da i ka manière la donc voilà un peu d'accord n'a diyara et puis a bɛ mɔgɔ fɛngɛ dɔɔni quoi i m'a ye wa i yɛrɛ y'a tigɛ sinon n bɛ kasi sɔɔni ok Luka o ɲɛna maintenant an bɛ fɛ ka dɔn ne ko jeliw aw ka rôle ye jumɛn ye an ka société kɔnɔna la bon nin yɔrɔnin in na n bɛ foli bila jelikɔrɔbaw la kosɛbɛ kosɛbɛ parce que ni ne ko n bɛ nin jaabi i bɛ taa sɔrɔ n fa dɔ kumana n ye walima n ba dɔ kumana n ye donc n bɛ foli bila jelikɔrɔbaw ma ɲamakalakɔrɔbaw surtout parce que jeli dɔrɔn tɛ société in dilan ɲamakalakɔrɔbaw en un mot an jeliw jɔyɔrɔ ye bɛn de ani dilanni ni ko kɛra togo o togo an jeliw de bɛ wele k'a dilan foyi tɛ fɔ an kɔ diɲɛ kɔnɔ hali saya yɔrɔ fɛn man kunna ni saya ye diɲɛ kɔnɔ bon hali ni saya kɛra i b'anw de ye anw de bɛ se ka mɔgɔw apaiser o y'an ka rôle ye voilà ni kɛlɛ kɛra jeli de bɛ wele n'a jeli bɛ jeliya dɔn a ɲɛ 40 ma n'a nana jɔ k'a ka rôle kɛ a ɲɛ bɛrɛ bɛrɛ ma kɛlɛ in bɛ bila o y'anw jeliw ye o ye jeli ye d'accord donc jɔyɔrɔ belebele b'aw la ok ala ka faamuyali ko ɲuman d'a ma d'accord Luka e yɛrɛ i b'a dɔn ne kɔni tɛ ka ba fɔ dɛ ne bɛ ka Luka de fɔ dɔrɔn donc a bɛ faamuya quoi d'accord
ebe ka jeliya ye cogo di bi génération bolo denmisɛnninw de ko don e n'a ɲɔgɔnnaw ani aw yɛrɛ dɔgɔninw ebe ka jeliya ye u bolo cogo di bon ni yɔrɔ in na n bɛ hakɛto ɲini kɛ fɔlɔ yani n k'an da don kuma in na mais n'a ma ɲa k'i kɔni bɔra so ka na ni ne kɔni ma se ka fɛn di maa o maa u bɛ fɛn dɔ mɛn kɔni k'a bɔra ne da bon ni yɔrɔ in na jeliya bɛ ka sunɔgɔ de jeliya sɔn jalen don a diminen don parce que jeliya tɛ ka k'a kɛcogo la bilen o ye ne ka hakilina ye ne ni n ka denmisɛnninya jeliya tɛ ka k'a kɛcogo la bilen jeliya taara sira caman fɛ nka fɔlɔ-fɔlɔ ye nata ye nata normalement jeli kamalen hali ni kunkolo bɛ tigɛ ka bɔ i kan da la i b'i jɔ i ka hɔrɔn ɲɛna i bɛ tiɲɛ de fɔ a ɲɛna jeli o jeli n'i ka hɔrɔn tɛ marché tiɲɛ kan a jɛ tɛ laban a bɛ i n'a fɔ dangaden ni dugawuden ka jɛ a mɛnna togo o togo a tɛ laban halala ni ɲɛmɔgɔden ka jɛ a mɛnna togo o togo a tɛ laban o ye tiɲɛ a ko in b'o cogoya de la nkalon de cayara sisan ɲamakalaya la ni tiɲɛ ye nata bonyana kojugu sisan n'i y'a ye an jelidenw bɛ ɲɔgɔn sama-sama la ko caman na bi-bi in na nata de don ni jatigi bolo nɔfɛ wari tɛ i bɛ taa sɔrɔ visibilité nɔfɛ ko don ne kɔni y'a ko de ɲamakalaya sɔn jalen don bi a bɛ ka dimi toro parce que ne b'a dɔn n'i ye an ka mɔgɔkɔrɔba damadɔw sara n'i y'olu lawuli k'an ka jeliya in damadɔni yir'u la a bɛ gɛlɛya dɛ a bɛ gɛlɛya vraiment donc ne bɛ k'a ye o cogoya in de la ok ni jelidenw sera k'a jateminɛ parce que n tɛna mɔgɔkɔrɔba impliqué nin na non nouvelle génération n b'a mɛn n fafilanw ni n bafilanw dɔ u b'a fɔ ko ɲamakala kɔrɔbaw ou bien n kɔrɔw ko ɲamakala kɔrɔbaw ka wuli k'an dɛmɛ olu y'u ta kɛ olu tɛna se k'u si bɛɛ bɔ anw nɔfɛ boli la o nin yɔrɔnin na olu bɛ ka ala de ɲini moi je pense que bɛɛ k'i miiri i fa ye fɛn dɔ f'i ɲɛna i b'a ye bilasira ni fɛn dɔ ye i yɛrɛ danbe ye min ye i k'i miiri o la mɔgɔ bɛ se ka bezi créer ka sɔrɔ i ma tiɲɛni sugu dɔw kɛ i bɛ se ka jama sɔrɔ ka sɔrɔ i ma bɔ ladamu cadre kɔnɔna la voilà o yɔrɔ la e bɛ mun de f'u ye sisan pour que jeliya in i yɛrɛ ka kuma a salen don a ka kunu a ka bila valeur la i n'a fɔ kɔrɔlen minnu tɛmɛna an faw minnu tɛmɛna ani an baw minnu tɛmɛna alhamdulillah n bɛ kuma in na tile jeliya a ma sa a kɔni a sɔn jalen don voilà k'a sɔn jalen don ok bon mun b'a bɔ sɔnja la k'a nisɔndiya ka se k'an bɔ nin ko in kɔnɔna la moi je pense que bɛɛ kan k'a bila i kunna que ala de bɛ jɔn sɔn alaw tala de bɛ jɔn sɔn i ye dɔrɔmɛ sɔrɔ bi i b'a la k'o dun sini ta bɛ cogo di ala de b'a dɔn bi nin jatigi in bɛ ne bolo a bɛ ka fɛn bɛɛ kɛ n ye e tɛ i n'a laban dɔn sini ala de b'o dɔn donc i b'o bila i kunna dɔrɔn en même temps i bɛ ka baara min kɛ a ta n'i sɛbɛ ye recherche kɛ n'i tɛ min dɔ gɛrɛ jeli kɔrɔba dɔ la kana ale gɛrɛ i filan na gɛrɛ jeli kɔrɔba dɔ la i k'a ɲininka o de y'a kɛcogo yɛrɛ ye jeli caman bɛ yen bi u sera ka succès sɔrɔ ka se ka taga ɲɛfɛ ala n'o siraw ne bɛ exemple ta n yɛrɛ kan ne ma se yɔrɔ jan na fɔlɔ mais alhamdulillah hali sini ne bɛ ɲininkali kɛ hali sini ne fa minnu bɛ balolen ne ba minnu bɛ balolen en même temps ne bɛ se ka gɛrɛ ɲamakala kɔrɔba wɛrɛ minnu na parce que an bɛɛ de bɛ sira kelen na n'i y'a sɛgɛsɛgɛ bɛɛ de bɛ fa la bɛɛ de bɛ ba la donc n bɛ se ka gɛrɛ n fa fila minnu fana la min tɛ so ye n bɛ se ka gɛrɛ la n bɛ gɛrɛ la o cogoya la n bɛ ɲininka parce que jeliya yɛrɛ ni tiɲɛ de danna bi ko tɛ jeliya ni tiɲɛ de danna wa fɛn fitinin tɛ ko lankolon tɛ donc n'i b'a kɛ f'i ka taa ni tiɲɛ de ye voilà d'accord o ɲɛna donc o kɔnɔna la an bɛna jɛ ka i ka clip min bɔra sisan i ka clip an bɛna jɛ ka a lajɛ ɲɔgɔn fɛ an ka jɛ ka Luka ka clip lajɛ ɲɔgɔn fɛ Ablo music on the beat.
walima kana fem fo don toy kan kuwe boni kana kuma don toy kan kana kuma mo mani don't toika deri na figi don't toika beboni maru don't toika bale mana figi don't toika ne a don't toika siginyo na figi don't toika beboni paranyo na figi don't toika niafo uyatala kaduya yala Jon kamiri kasi erelai kasi dala mogo baro kenyo gonte beye ye lumbe manka ngita manyonte beye lumbe manka ngikuno fonyote ibara nyobe ngikuno fonyote siginyo kambe lume manka kana kuma udo toika ube boni niafo ela udo toika kaboni balema mani tuguni tinjia mani tu baranyonya mani tuguni Siginyoya faratiba Tiria Zilambe Udina itu dun tokolo Udafo kuteri bere Doludafo kabali mabere Doludafo kaikelenye Ngibi konochi kaira dola Oya woro chilale kairila Hedre masirani ne Kidu manila sono kumae Kene maye Kana jigi kene mamola Fanake bora borani Bale majugu borani Ansiginyo jugu borani Kana kuma Ni kana femfo Ali ima kuma ere uafo Janko tadu Halima foi re Janko tadu Halini daru kole Oyo Janko tadu Ela Sebi ebi Sabali Ibebi donga ite sinilo Sebi ebi Sabali Ibebi donga ite sinilo Ok, an seginna ka na plateau kan Baluka an bɔra k'i ka clip min lajɛ sisan i bɛ se k'a fɔ an ye dɔɔni i bɛ ka min fɔ clip in yɛrɛ la ladilikan jumɛnw de b'a la et puis mun na i ye nin kuma ninnu fɔ a la nin yɔrɔ in diyara n ye kosɛbɛ clip in a kɔnɔ ka dun trop ne bɛ se k'a fɔ
dɔnkilidala yani ka mɔgɔ tɔw ladi i b'i yɛrɛ de ladi fɔlɔ i bɛ taa sɔrɔ i tɛmɛna sira fɛ walima i y'a ka caman ye bon a dɔw la i mana a inspiration sɔrɔ donc i bɛ se ka mɔgɔw ladi a la u bɛ bɔ n'i ye tɛ dɔw wɛrɛ ye bibi in na kow bɛ ɲaami na kow bɛ bɔra a cogoya la bon ne tɛ se k'a fɔ nin gundo in bɛ ne kɔnɔ ne ma se k'a mara n kɔnɔ ne ka t'o fɛ yen na k'e k'o garder o bɛ kɛ cogo di a bɛ gɛlɛya ne yɛrɛ ma se k'an yɛrɛ gundo mara mais pourtant n'i y'a to n kɔnɔ yɔrɔ kɔni kuma caman t'o la i y'a mɛn n teri bɔra ni ye n sigiɲɔgɔn bɔra ni ye n balima bɔra ni ye walima n baaraɲɔgɔn bɔra ni ye est ce que i yɛrɛ fɔlɔ de tɛ o ye tiɲɛ c'est pourquoi n b'a fɔ kana fɛn fɔ kuma in n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na c'est comme hali n'i bɛ dɔ fɔ i tɔ to kuma bɛɛ tɛ fɔ ko bɛɛ tɛ kɛ sabula bibi in na mɔgɔ ɲuman dɔgɔyara fɔlɔ ni sisan tɛ kelen ye wa diɲɛ in bɛ ka taga o rythme de la a tɛ nɔgɔya bilen yanni an bɛ san 5 ɲinan kɔfɛ an bɛ phase wɛrɛ tuguni mɔgɔya la min ka jugu ni nin fana o ye tiɲɛ donc a ɲuman ye min ye i yɛrɛ k'a jateminɛ i ka to ka kun n'i yɛrɛ ye kuma dɔ la donc a bɛ kuma o de kan non clip in diyara et puis ladilikan caman b'a la an bɛ dugawu kɛ ala ka hakili ɲuman d'a ma et puis faamuyali ko ɲuman ala k'o d'a ma voilà donc Luka e yɛrɛ ka baara in daminɛ ni sisan cɛ e ye gɛlɛya jumɛn de sɔrɔ a la n bɛna boli dɛ Jɛnɛba bɛ min f'i ɲɛna n'i donna jeliya kɔnɔ ou bien n'i donna dɔnkilida yɛrɛ kɔnɔ a nɛmu i tɔgɔ ye ɲani dugu dɛ ne bɛ yani ne ka don studio yɛrɛ la i b'a dɔn hali ka taga i jɔ jeliya yɛrɛ la fɔlɔ k'i bɛ mɔgɔ mabalima a ma nɔgɔn a ka ca dɔw bɛ sɔrɔ i ye ko fɛ dɔw bɛ sɔrɔ i ka dɔnkilida cogo fɛ a sira ka ca ne ye sɛgɛn camanba de ye kuma dɔ la ne tun bɛ tagama ka taga fɔli yɔrɔ de la ne tun bɛ tagama n sen de la ka taa fɔli yɔrɔ la ou bien hali kuma dɔ la ka mɔgɔ sɔrɔ i ni mɔgɔ min bɛ répéter c'était un tas de problème d'accord ne bɛ se k'a fɔ u bɛ bɔ n'i ye de chance sɔrɔ ka bɔ n'o tɛ dɔnkili 2 3 bɛ studio la olu ma se ka sira sɔrɔ ka bɔ halisa depuis 2019 ne b'a ko kan n jatigiw ye fɛn bɛɛ kɛ ka encourager bon ne ba ɲuman sa dogolen ne bɛ kɔgɔ i dogo togo togo i bɛ taa sɔrɔ dɔ b'a la ka a ka dilan fɛn sɛ e dogoyɔrɔ la o si yɔrɔ o ye o ye tan ne ye gɛlɛya camanba de sɔrɔ a la ni studio tigiw m'i décourager i bɛ taa sɔrɔ e yɛrɛ bɛ dɔnkili yɛrɛ ci dɔw ma ou bien e ka dɔnkili promo kan ka kɛ cogoya min na a tɛ taga o sira fɛ ou bien i bɛ taga sɔrɔ a ka ca non a gɛlɛyaw ka ca an kana avantage bila an ka gɛlɛya in bila a ka ca n'an bɔra gɛlɛya la an bɛ taa avantage la gɛlɛya ka ca parce que n'i miiri a dɔw yɛrɛ ma a dɔw la e kana na kasi bon comme sisan nɔ ne yɛrɛ ɲɛji jara ne tun bɛ kasi de i kasira fo ka sɛgɛn sisan hali ni ye jifilen faga ne ma sa ɲɛji tɛ tellement que ne sɛgɛnna ne kasira kana filɛ ko n ye cɛ yɛrɛ ne kasira ne ka u bɛ bɔ ɲɛ bɛ kɛ don min na studio la ne kasira ne tilala enregistrement na ne bɔra kɛnɛ ma pour que mɔgɔw kana n kasi tɔ parce que n ma se ka da la k'a bɛ se ka kɛ ne ka clip bɛ tourner don min na i n'a fɔ sini ye clip tourner ne sira ɲɛna de ne ka clip partie dɔ bɛ yen nɔ ni maquillage tun tɛ ne tun ɲɛda tɛ se ka filɛ parce que n tun sɛgɛnna i b'a dɔn sɛgɛn bɛ jouer maninfin ɲɛda la ne sɛgɛnna de n ma sunɔgɔ n ma dumuni kɛ u ye boisson de san ka di ne ma pour que hali n ka se ka n tenue caméra ɲɛma tellement que n stresselen don pour moi a tɛna kɛ quoi i b'a fɛn o fɛn daminɛ fɛn dɔ bɛ don a kɔrɔ bon mɔgɔkɔrɔba dɔ de ye hakili sigi ko n dɔgɔnin n'i ma tɛmɛ nin sira in fɛ soit i tɛ ɲɛ sɔrɔ ko ma ou bien si t'i la o de ye hakili sigi fɛnɛ tagara n'a ye dɔɔni dɔɔni fo Ala nana ka n'a ye u bɛ bɔ ni sera ka réaliser wa n bɛ Ala fo k'a barikada nin yɔrɔnin na n bɛ n ka guitare fɔla fo Momo Jawara an ko de ale de ye ne encourager kosɛbɛ kosɛbɛ ni n bɛ sunɔgɔ
i bɛ taa sɔrɔ a bɛ baara kɛ karisa ka studio la sisan nɔ a b'a to baara la a b'a fɔ ba aw bɛ sunɔgɔ la anw bɛ dɔ ka musique enregistré la walima a bɛ bali ka dɔ fɛngɛ a b'o ka studio kɔnɔna filmer tan nɔ dɔrɔn ko bon ko i ɲɛ bɛ nin karisa ka projet la ça serait très bien n'i sera ka na kelen kɛ yan nɔ quoi don la yɛrɛ de a ma ɲa a y'a ka moto de ta ka na a ko ba i b'a dɔn a ka di ne ye i ka don yɛrɛ yɛrɛ de i ka dɔnkili bɔ an tɛna si kɛ kare kɔnɔ sumu ninnu ni whatsapp sumu misɛnnin dɔnkili misɛnnin da ninnu na quoi k'a ka di ne ye i ka bɔ yɛrɛ de ko kɔrɔ ninnu bɛɛ to i hakili bɔ kɔrɔlenw kɔ an ka avancer i b'a dɔn u bɛ bɔ ne nana ten donc ni yɔrɔ in na n bɛ foliba bila ka taga maestro Momo Jawara fɛ yen machallah an ka foli bɛ ye ok avantage jumɛn de sɔrɔ a la sisan avantage n ɲinɛna n ye Momo Jawara fo n bɛ producteur yɛrɛ fo n'o ye Ablo Music ye parce que i bɛ taa dɔ b'i encourager ka taa studio la mais studio bɛɛ lajɛlen tɛ se k'i ka affaire kɛ studio tigi tɔw labilana tɛ mais Ablo de ye chance sɔrɔ nin yɔrɔnin na a ka fo yan nɔ vraiment donc n bɛ Ablo fo avantage ye min ye o ye e sera ka ne y'i ka plateau in yɛrɛ kɛ yan ne bɛ se ka Ala fo nin yɔrɔnin na bi parce que depuis ni son bɔra fo bi fo ni dɔ de bɛ ka fara ko kan gɛlɛya bɛ yen dɛ kɛra cogo o cogo gɛlɛya bɛ kɛ mais alhamdulillah nɔgɔya caman fɛnɛ bɛ ka kɛ i b'a dɔn ko ni mɔgɔ dɔw ye ne yɔrɔ dɔw la ni ne mago sera o entreprise dɔw la ne ka ko bɛ nɔgɔya yɛrɛ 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 grâce à ça machallah ou bien i bɛ taga sɔrɔ ne ye dɔ ka kɔɲɔsumu kɛ o tigi b'a bila ka statut ni fɛnw kan i bɛ lakodɔn ten tɔ dɔɔni dɔɔni bon i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ ni ne yɛrɛ tɛ dɔw dɔn yɛrɛ u bɛ hɛrɛ dɔw kɛ n yɛrɛ ma sigi n'a ye quoi n bɛ Ala fo k'a barikada kojugu kojugu en même temps n bɛ jatigiw fo kosɛbɛ kosɛbɛ nin yɔrɔnin na parce que son in kɛra sababu ye ka jatigi caman lase ne ma tuguni a y'a sɔrɔ fɛnɛ minnu bɛ yen nɔ tuguni olu yɛrɛ tɔ yɛrɛ fɛnɛ senna ka da la a ye ko kulonkɛ tɛ voilà donc a ye ko caman de lase ne ma alhamdulillah hali yan nɔ Pinal TV mɔgɔw yɛrɛ kɛlen bɛ ka phase min bɔ ne la yan bi Ala ye min don a ye tasa fa o bɛɛ ye avantage dɔ ye o bɛɛ ye avantage dɔ ye d'accord ça veut dire que sisan gɛlɛyaw ɲina bɛ ka k'a kan dɔɔni dɔɔni kasi dɔ bɛ ka bɔ a la baden de bɔra la voilà donc jatigiw ye ɲɛji cɛ maakɔrɔw ye ɲɛji cɛ ko n ka dɔ bɔ kasi misɛnnin in na ko sisan nɔ ko n ka baara de kɛ ko parce que ko dayɛlɛnna ka ban ouais dayɛlɛnna donc jigiya bɛ yen ça va alhamdulillah ok Ala k'a tɔ bɛ nɔgɔya ya rabi Ala ka son tɔ minnu bɛ yen u ka bɔ joona joona i ka clip k'a la i ka na n'u ye joona joona Pinal TV la d'accord donc Ba Lucas e yɛrɛ ka idole ye jɔn ye de e fɛ ka kɛ jɔn ɲɔgɔn ye nin yɔrɔnin na a ka ca dɛ dɔ fɔ a ka ca trop trop i b'a dɔn n bɛ Ala fo k'a barikada i n'a fɔ n y'a fɔ daminɛ la cogoya min na ne faw caman bɛ yen u bɛ dɔnkili da n baw caman bɛ yen u bɛ dɔnkili da k'o fara fana dɔnkilidala fɛn o fɛn n'i ka dɔnkili bɛ ara i kan dɔnkilidala kolon yɛrɛ tɛ yen mais dɔ ta ka di ni dɔ ta fana ye bon ne bɛ se ka inspiration sɔrɔ maa o maa ka dɔnkili kɔnɔ i ye ne ka idole ye min ye génération ta ka na yɛrɛ ne fitininama ni n ko ko ne tun bɛ apaiser ni dɔnkili ye ne tun bɛ apaiser ni ntɛnɛmuso Ami Koyita ka dɔnkili de ye Ami Koyita ouais d'accord k'o fara tonton Salif ni tanti Mu Sangarew ni tonton Cheikh Tidiane Seku a ka ca ani tanti Kanjaw ni tanti Tata Bambu ka ca trop mais e tun bɛ apaiser ni mɔgɔ min ka dɔnkili ye o ye i tɛnɛmuso ye Ami Koyita a ka dɔnkili jumɛn o dango aye bala Ami jalima fɛnkɛ a kana baka silama jalima fɛnkɛ kaye bala mimi jalima fɛnkɛ ma kana baga dugulen jalima walai sanga ɲɔgɔn tɛ jalila sisa wane bari voilà parti ne yɛrɛ tun taara sa
Jɛnɛba na. Chala nana. Wow. No ni ngoni ira wa kuma hal ni ya soro mo fa ko le kera ni la mer dorom. Aga cha yi wora le dongli da. Ali dongli re da turu. Anga fuli ba ni yoro ina. Vraiment. Wallahi. Aga cha tanti kanjao ni tanti tata bambo ni tanti tai ukacha ani tanti mani adambo. D'accord. Donc ça veut dire que mo goroba ndron de la me follow. Yi ne kumulu tula ele. Nere ka mikro ira minen tegela jamala ka fo ko la gare do fo we tanti mani adamba de. Bon, mais c'est qu'il faut me commencer à gagner parce que ni bora no kata sigi français amano. Allez français. Voilà, sigler me français. Donc ni wakati ni nambe fuli chama ndama na ere ne abe fili ne. Funa yenya da don fa fait. Ah, tiens là, ok, d'accord. Maintenant, Balouka me fait gado. Est-ce que Balouka est calando kia? Bon, ni do ni ke. Mais ndana bagla. Bagla. Oui, belle. Ndana bagla. Pour le moment, bien follow, mais je compte améliorer. Voilà, parce que projet Euro B, Euro B. Voilà. Ah, mais ce projet massif ça. Spécialisé ko chamona. Donc le trafic a fin de Calan, d'accord. OK. Donc à la ranoa. OK, il sait que fin projet du monde de bibolo musique ta fait. Musique ta fait. Ta ligne fait quoi? Oui, ka barabari ke. Ka mo sensibiliser kosobe. Toujours ka teme ina fo mo o be boni yeme. Ka teme o bela. Ima famia. Ka essayer ka album ke parce que était ka tourner bibina. Ni album sebela matibo. Ka album ke. Ka clip duma chama ke ka nga fanu la nyana je toujours. Ka donc le duma chama fene ke ngotuni. En même temps voyage duma on boloda. Ouais. Parce que ibaroi kanumbaga te Mali dorona. Ibta soro dien fan dobiye bidora tigi be kife. OK. Akada ya ki ya nyela. Bon. O do la ni voyager ta manondo. Donc c'est un peu ça. Kadinye ka bara bake. Akla ka voyage au boloda. Ina faut tourner. Voilà. OK. D'accord, alors Anoa, abina dondon. Et Balouka, et musique kofe jilia ere kofe ebe bara warakia. Alhamdulillah be ala fo ka barigada sabula o bara inde sababa ya to ne sera ka ko chama ke jilia la. Ne be kalalike. Tailleur. Oui, atelier de couture ben boulot. En même temps spécialisé les no perlage de là. C'est pourquoi Baluka Dubaï nanola. Dubaï faralantoka parce que me perlage de. Ah d'accord, Dubaï sur la haut de fer, perlage de fer. OK. On va torofla, métier fla. Jeliga sugromani, oui jeliha. Dubaï, oui perlage. Oh wow, ça on y a fond. Ouais. Donc on a ta Dubaï baby. Ah, oui, na fode. D'accord. Atelier de couture de Bibolo. Atelier de Bibolo, j'ai mes ouvriers. Bon, voilà, il y a une création. Pratiquement, je dirais pas tant que mais à Kasuma, client aurait fini de robot. À quel moment ça voulait un réveil de l'angulon d'oïda. Donc à quel moment on y a dit ne moule le wala. Il y a une création in kala. La cour de cadne. Wow. Ne be signer na bara de la ne dugu jara ne be suna. Ne na wa ni émission te ne be wuli ne no. Donc je faut 7h 8h. D'accord. Ne be signer na ere parce que le wati de ko wati. Awal ni be ala ni ba ni chauffeur ganya. Oui, d'accord. Donc am bebe ta Dubaï. Dubaï mo shi kana ta iga biye. OK, Luka Ojaranye. Et avec comme une émission Tomancha et comment quand là-bas tu mets des bibelots café fanouillé en plus comment quand là-bas des bibelots café en assistant génération et doit du même fan bibolo en plus café malien et animalien de Umbey. OK, oyoro jarani. Ni yoro ni nambe fuli chama mbadi alama.
tɛ sɛgɛn n bɛ Ala fo kojugu en même temps kumakan laban min bɛ ne bolo o ye maanifɛnw ko u dusu ma ɲɔ ni ko k'u dusu ma ɲɔ mɔgɔw ka sabali fara u boloda la bi bi in na diɲɛlatigɛ kow ka gɛlɛn i n'a fɔ a ka nɔgɔn don kelen tɛ maanifɛn kɛ milliardaire ye don kelen t'i kɛ millionnaire ye wa fɛnɛ a bila i kunna dɔrɔn ne ka sɛgɛn tɛ mɔgɔ si nɔ ye Ala de don i bɛ taa sɔrɔ nin yɔrɔnin na dɔ bɛ ka ne lajɛ sisan a dusukun serelen don trop a bɛ ka miiri dɔ bɛ ka kasi dɔ bɛ ka miliyɔn gɛn k'a minɛ nin yɔrɔnin na sisan maaw garizɛgɛ tɛ kelen ye wa kala bɛ bɛɛ de bolo essence b'a la il suffit dɔrɔn Ala ka alimɛti minɛ k'a bila a la dɔrɔn o y'a bannen o y'a minɛnen voilà donc i b'o de bila i kunna dɔrɔn k'a dɔn ko Ala de ye masa ye Ala de ye yɛlɛmali masa ye Ala de ye setigi masa ye n'o kɛra a ka ca Ala fɛ fili caman bɛ i tɛ don o kɔnɔna la o ye ta ye mori ta ye tiɲɛ soma ta ye tiɲɛ fɛn o fɛn n'i bɛ i ka ko kɛ kɛrɛfɛ bɛɛ ta ye tiɲɛ nka Ala de b'a bɛɛ lajɛlen siɲɛ k'a bila o ye ta ye donc an denmisɛnninw an ka da Ala la an ka da an mansaw la an ka mansaw barika ɲini c'est très important garisɛgɛ ni barika ni dugawu tɛ kelen ye mais ko dɔw bɛ yen nɔ k'i yeli sama ka bɔ olu la i bɛ taa sɔrɔ jan dɔw bɛ da i jandabaga yɛrɛ k'a dɔn ko tiɲɛ la ko a b'a ni ko dɔ ni ɲɔgɔn cɛ o ye dugawu ni barika de ye o ye ta ye je dirais pas o ye barika dɔrɔn de o ye dugawu ni barika de parce que dugawu ni barika fɛnɛ tɛ kelen ye donc an k'a ɲini ka dugawu ɲini ka barika ɲini an mansaw fɛ k'an kɔrɔma ɲɔgɔnw dɔn k'u bonya c'est très important voilà en même temps fɛnɛ k'a yira ne ɲɔgɔnnaw ale ni ne duguma mɔgɔw parce que minnu bɛ ne sanfɛ olu de fɛnɛ bɛ ne ladi donc ne b'a daminɛ ne yɛrɛ mɔgɔw ka taga ne duguma mɔgɔw la bɛɛ lajɛlen k'a bila u kunna que bonya bɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ n'i y'i jɔɲɔgɔn bonya i bɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ a la kunkɛnɛya tɛ kunsalenya tɛ maa dan ye garizɛgɛ de i yɛrɛ faga cogo o cogo i dan ye garizɛgɛ de ye mais ni bonya b'a kɔnɔna la o b'a dafa voilà donc n bɛ min fɛnɛ fɔ n ka faniw ye toujours n b'u fo danaya la n b'u fo u ka soutien la dɛmɛ min b'u bolo ka di ne ma kumakan duman min b'u bolo ka di ne ma vraiment ne bɛ se k'a fɔ o de bɛ ka ne tɔ la avancer Ala barika la ani mansaw barika la o de bɛ ka ne tɔ encourager sɔɔni sisan tuguni ne bɛ don studio la n'Ala ma baasi kɛ inchallah n bɛ fɛn wɛrɛ bɔ tuguni min bɛ mɔgɔw la conscientiser diɲɛlatigɛ kow la parce que o de ka di ne ye ka thème aborder mɔgɔw bɛ fɛn dɔw la bi quoi c'est vrai jarabi dɔnkiliw bɛ yen nɔ boîte kɔnɔ dɔnkiliw bɛ yen mais mɔgɔw bɛ fɛn dɔ fana la i b'a dɔn cœurw dresselen don bi trop mɔgɔw bɛ fili caman kɔnɔna la bon a ka ca Ala fɛ an minnu ye microtigiw ye n'anw ye datigiw ye an bɛ se ka fɛn dɔ fɔ a lamɛn ka di donc n b'a fɔ n ka faniw ɲɛna u k'a barika nin yɔrɔnin in na n'i ko ko n k'o kɛ yɛrɛ n bɛ se ka Ali Fatumata Koda Kulibali fo o ye yɛrɛ baarakɛɲɔgɔn ye madame Damisi Kamara madame Kamara ka ca ne de y'a signé Bamakɔ yan n ko madame Kamara ka ca mais madame Damisi Kamara ye Fatumata Koda Kulibali kelen bɛɛ de ye FC n b'a fɔ nin yɔrɔnin na kojugu kojugu minnu tɛ san sɔrɔ ni juru tɛ ka ne se nin yɔrɔ in na yan nɔ pinal mɔgɔw k'a dɔn ko jeli Baluyi ka bɛ exister la diɲɛ kɔnɔ Fatumata Koda Kulibali de y'a kɛ ka n ka filamuso fo foli diyara n ye ka segin ka Ami Gindo den fo Sɛngɛbali ka Ami Gindo den fo min bɛ bɔ a ka chambre climatisée kɔnɔ ka tigi da ne ka so furulama kɔnɔ wa n'a bɛ se n ma a gilasilama de bɛ se n ma n'ale nana dɔrɔn nɛɛmaya bɛ na awɔ ye tiɲɛ sira ni nafa caman caman n ka foli bɛ s'a ma mashallah depuis heure jumɛn ne ko n bɛ nale pinal la a y'a ka baara de bila ka tugu ne nɔfɛ ko sabula ale ɲɛ ye fura ye ne ma ale yɛrɛ n'ale bɛ ne nɔfɛ alhamdulillah ne hakili bɛ sigi n bɛ foli camanba di filamuso ma a ka ca n tɛ se k'a bɛɛ fo
a ka ca mais c'est comme ni yɔrɔnin in na yan nɔ émission jatigi dɔ bɛ fo ni yɔrɔnin olu garisɛgɛ mais Maïcha ta denkɛ fo Amadu Lɛlɛnta bozokɛ ni layidu ni n sigira diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ n b'a barikada valeur min bɛ ne na bi k'a fɔ ko jeli bali ka Dubaï Amadu Lɛlɛnta jeli tɛ kɛ foyi ye ni jatigi ɲuman tɛ depuis an t'a dɔn ne bɛ se ka yamari y'o fɔ a bɛ ne encourager jeliya la i siya ye siya de baara fɛnɛ ye baara de o ye tiɲɛ donc n bɛ dan o yɔrɔnin na tɔw ma dɔgɔya ma tɛ k'u ka yafa ma mais n bɛ dan nin yɔrɔnin na d'accord Jeli Boubacar Koita dit Baluka vraiment an yi wele i nana an ka wele jaabi a diyara n ye baro in fana an ye faamuya caman sɔrɔ a la oui nin yɔrɔnin na i jɔ n k'i yɛrɛ fo o fana diyara n ye i ka question i b'a dɔn k'a tɛ mɔgɔ tɔɔrɔ yɔrɔ a ka karama i bɛ na i sigilen bɛ dɔ ɲɛ kɔrɔ de 1 a tigi nisɔn ka go de 2 a tɛ question ɲuman poser i kunna a b'i stressé o ye tiɲɛ depuis ne donna yan nɔ alhamdulillah Mashallah. I y'a yira n na ko i ye danbe tigi de ye i ba bolo Foli caman ba b'i yɛrɛ ye merci filamuso fo mɔgɔw tun b'a faamuya Jɛnɛba ba bolo de ko don animatrice bɛ s'olu ma ok d'accord o ye faamuya sɔrɔ a la yan anw bɛ yan aw de kama o an bɛ fa kelen ba kelen i tɛ se ka mɔgɔ wele ka tila ka dɔgɔya non i tɛ se ka kuma di mɔgɔw ma ka tila ka kunkolo minɛ a la c'est difficile donc n'aw nana aw de b'a diya anw bolo e nana ne bɛ yɛlɛ la dɔrɔn cameraman yɛrɛ yɛlɛ bɛ ɲini k'o faga kɔfɛ tu vois un peu danbe tɛ maa min na o tɛ se ka danbe tigiya kow kɛ voilà i m'a faamuya danbe de y'i bila nin na i b'i fa de dɔn i b'i fa bonya n'o tɛ caman bɛ yen nɔ ala a ka ɲi an ka taa d'accord ok non e yɛrɛ fɛ baro kɛ parce que mɔgɔ dɔw bɛ yen n'u bɛ kuma u t'u walawala i ye mais vraiment question ninnu e y'a bɛɛ jaabi a jaabi cogo la hali ni mɔgɔ bɛ na sini ma tuguni wele mina problème t'a la non i natɔ de don inchallah non aw tɛ kɛ kelen nala so ok balimaw ni de tun ye an ka bi émission ye n'o ye couleur weekend an bɛ dugawu kɛ ala ka wagati wɛrɛ yira